jamanadenw ka kɔnɔguwan n'u ka hamina ko e tun bɛna don min ko fanga bɔra somɔgɔ ko la ko ka kɛ faso ko ni halala ko ye o k'i nana i sigi fanga na e y'a kɛ somɔgɔ ko ye. Alhamdulilayi amin. Sini bɛ gɛlɛya dɛ Jose, sini bɛ gɛlɛya dɛ. Jamana in kɔnɔ ni ɲɛmɔgɔ bɛ yen min bɛ siran nin ɲɔgɔn si ko ɲɛ fo ka i mɛrɛmɛrɛ walahi ne don. Contrôleur d'État de Koma ko président kɔrɔ ka kan ka ani mɔbili ka kan ani a ka so labɛnni san 2 o san 2 ka kan kabini i bɔra la a nɔ ye i m'a ɲini dɔgɔkun i t'a fɛ n k'a ma n ko nɔgɔ vraiment ma ɲɛsin a ma n bɛ n fa ka so kɔnɔ n bɛ yen a bɛ n bɔ bi fɛn caman fɔra yanni ka se du ta ma a nalen a ye jamana nafolo bɛɛ ta a ye faso dilan Jose jamana ni a tama kelen n'a donna ne siso la ala ka ɲininka sini ne ye wari min sɔrɔ campagne la parce que fantanya kɔni tɛmɛnen mɔgɔw hinɛ na maa caman ye n dɛmɛ kosɛbɛ n y'a campagne kɛ très bien n ye n ka parti ka campagne kɛ très bien. wari dɔnɔnin tɛ dɛ wari juru talen fana tɛ ni sigira fanga na n b'a sara. Je sais ala y'o nɔgɔya n ye santé min y'a daminɛ kabini l'an 2000 an ko maintenant n b'a laban parce que n bɛ so kɔnɔ yan nɔ kuluba cilen don a tɛ se ka kuluba n tɛna ma se ko so wɛrɛ kɔnɔ ka don yen n sigila président la n ye président ye mais depuis 4 septembre fo ka bila bi la n bɛ n ka so n faso min dɔnna i ye interview yɔrɔ min na a ka kɔrɔ n bɛ yen de Sebenikɔrɔ n tɛ kulubilenni k'a la Burkasumbugu dɛ n bɛ Sebenikɔrɔ n y'o de jɔli tɔ continuer n bloqué la n ye juru ta BMS la fo siɲɛ 2 ka sɛmɛ n ka yɔrɔ la yɔrɔ min ye tiɲɛ ye 5 hectares titre foncier ko ma ko i ye min ta i ye min bila garantie la a ka bon kojugu i ye min tali kɛ n ko o ta bali a y'a dɛn o la o sen ka jɛ o bolo ka jɛ n'a fɔra tan n b'a jira ala la baara mun kɛra n ka so kɔnɔ o ka kan sɔrɔsiw bɛ yen sisan maaw bɛ yen sisan ka lakana o tun tɛ yen olu ka yɔrɔ 2 dilanna o bɛ yen o bɛ se ka ye o ni min fɔra kelen abada mɔgɔ dɔ fana ye n dɛmɛ ka n ka yɔrɔ in labɛn ka sécuriser Maroc masakɛ le roi Mohamed VI ni ye surveillance fɛnw ye n'o sɔn ka gɛlɛn o de Maroc y'o dilan kabini sigira fɔ bi n ye dan jumɛn sago k'a fɔ ne ye Ibn Boubacar n ye président ye n ka nin mɔgɔ in n b'a bila yan a jala yama n b'a bila yan n ka du kɔnɔ k'a bɔra jamana ko la k'a kɛ duko ye n b'o de kuma na n y'o jumɛn dan sago e de ma jamana marabolo jamana député bulon ɲɛmɔgɔ e de m'a fɔ k'a sigi wa i denkɛ e de m'a fɔ ko k'a kɛ député ye wa. Allahu akbar ne denkɛ ye maliyɛn ye n denkɛ ye il est adulte a fɔ n ma militant don tɔnden don a y'a ŋaniya ka kɛ député ye n ka ma n den a dabila nugu bɛ fɛn dɔ to a kɔrɔ kama o sen ka jɛ bolo ka jɛ a gɛlɛyara n ka maakɔrɔ dɔ kumana n ye ko n den ne b'i dɔn mais i bɛ ka min gasi o tɛ wuli
ni a k'a bɛ kɛ député ye a to yen n'a ma taa o y'a kungo ye nka a kana kuri i kɔnɔ denfaya la ɲini n bɛ se k'a sɔrɔ n fa ye n ba a tɛna fɛn d'u ma ɲini fana ɲini a ma sɔn parce que ne b'i dɔn i tɛna bila mali baara la i t'o kɛ nka n'a ka ba ɲɛsin maliyɛnw de ma k'a lajɛ n'u bɛ se ka da la n'u tɛ da la a to yen Jose fɛn bɛɛ filɛ nin ye e ma foyi kɛ min b'a to a bɛ sigi Jose ma se mɔgɔ si kelen ma commune 2 la k'a fɔ a ye n den dɛmɛ Bamusa Ture ye commune 2 dugutigi ye alamɔgɔ don ni n sera ma ni n ka ci sera ma jɔ don a ka ɲininka a la ma maa si ci ma dɔrɔmɛ bila campagne nin na n muso dɔgɔnin den n y'a kɛ ministre ye a kɛra ministre ye premier ministre Tata Mali tulo bɛ n na a tɛ gouvernement na bi n bɛ min fɔ ni nkalon don a ka nkalon sumaniya n ma ko président tun ye a ŋaniya ka cadre dɔw ta bɛɛ bɛ se o ɲɛmɔgɔya tuma min k'u bila yen o cadre ɲini sen fɛ bien que a ma kɛ candidat ye Mustafa bɛna ka kuma fɔra n ye k'a bɛ baara la BMCE la Banque marocaine du commerce extérieur ni baara min na yen nɔ a bɛna intéressé an y'a wele a ko non a tɛna an bɛ se o la bi ne b'a fɛ vraiment n'o b'a la n'a ma kɛ ten n'a ye sutura a kana sutura e dun ko i b'a fɛ maa minnu bɛ fɛn dɔn an k'u bila fɛnw na n y'a fɔ jamana in kɔnɔ excellence b'a fɛ ni du ko don ne den laban bɛ Boubacar n patron ma il a étudié aux États-Unis un master b'a bolo a sigilen bɛ yɛrɛ dɔn a ma nɔgɔn a b'a to fɛn caman bɛ yen nɔ a bɛ k'i la i b'a kun ni dimi ye nka i b'a kalifa Ala subahanahu wa taala ne ka kuma bɛɛ Ala ka tiɲɛ dɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔ ni baro ninnu b'a to minnu tun b'i dɔn kunungo u b'a dɔn ko an bɛ IBK min dɔn hali bi o de bɛ yen nka n b'a fɛ ka min walayi ma yɛlɛma d'un pouce dimi dɔw bɛ yen nɔ maa k'o kun i la ma sugandi o ye tiɲɛ ye n t'a fɛ a tɔ si ka ɲɛ manguru tiɲɛ n b'a tiɲɛ fo ka don jamana na o fana ye fɛn dɔ ye dɛ e bɛna fanga na don min maliyɛnw tun denkunnen don kojugu sɛgɛn tun b'u la kabini e nana e ye mun kɛ ka dɔ bɔ malidenw ka sɛgɛn na u bɛ hami na dɛ nin kuma ye a fɔra ka fɔ dɔnnila conseil ministre la ne k'u ma ministre ma n ko a bɛ fɔ gɛlɛya bɛɛ et puis n yɛrɛ bɛ quartier min na n b'a to ne mɔgɔ ma bɔ n ka quartier la o ma bɔ n ka quartier la ma bɔ n ka misiri la hali kunu n selila n ka soden misiri la n balimaw kɛrɛfɛ Jose fɛn ka gɛlɛn parce que mɔgɔw ka gɛlɛn dɔ farala sɔngɔ kan balo tɛ sɔrɔ i y'a ye Jose i y'a ye an y'a kɔlɔsi balofɛnw ka sira fɛ fɛn dɔw tun fɔla an y'o vérifier an ma o nɔ ye perew la ministre du commerce n dɔgɔkɛ an pe mɔgɔ don a b'a fɛn ninnu suit a ka baara a b'a ka kɛɲɛcogo la n y'a fɔ ka gɛlɛya cogo min na a ye fɛnw yira n na perew yira n na salon fɛnw tun bɛ daminɛ a n'o tun bɛ daminɛ ɲinan ta tun ka nɔgɔ dɔɔnin sogo gɛlɛya la an ye opération kɛ spéciale près de 200 millions pour que sogo ka jigin bɛɛ ka se ka dɔ sɔrɔ a la anw ka layidu an y'a timɛ an m'a kɛ dɔwɛrɛ kama maninfinw jamanadenw hinɛ kama an y'a kɛ Jose foyi tɛ yen hinɛ fan fɛ n'a bɛ se jamana n'an t'a kɛ kuranko a ma nɔgɔn
ni an balimaw kumana syndicat n b'a dɔn u ka ɲininkaliw la u ka hami kumaw la u ka hami fɛnw na kuranko b'a la kuran sɔngɔ ka gɛlɛn i y'a fɔ nka mɔgɔw kan k'a dɔn kuranko ka nɔgɔya min ye faransi fa 112 miliyari kɛmɛ ani tan ni fila an y'o de don a dakɔrɔ pour que kuran sɔngɔ a kana yɛlɛ o baara hukumu kɔnɔ minnu bɛ jamanaw ka nafasɔrɔ siraw ni wariko sira kɔrɔsi o ko k'an filila ko fɛn don a man ka kɛ an ko an ɲɛ b'a la an ka jamanaw ko man nɔgɔ an ka jamanaw sɔrɔ man ca an ka jamana baarakɛlaw ka sɔrɔ man ca fɛn min bɛ se ka o lafiya dɔɔnin o ye a bɛ fɔ ma ko subvention n'o ye ka dɛmɛ kɛ pour que fɛnw sɔngɔ nɔgɔya an bɛ se k'o baara minnu kɛ a bɛ se ka mɔgɔw lafiya dɔɔnin a kana o b'an bolo nka hali u ka mission min bɛ na nin kalo tile 11 a kuma bɛ bɔ tuguni donc o gɛlɛyaw b'an kan a ka dɔn nka miliyari 112 an y'o don a kun kɔrɔ pour que fɛn nɔgɔya jamana ɲɛma o n'a ta bɛɛ UNTM ye tile 2 baarabila kɛ o y'a sɔrɔ nin baaraba in bɛɛ bɛ ka kɛ je crois que ne ka grève nin fɛn caman tun b'a kɔnɔ dimi tun b'a kɔnɔ o dimi nin ne y'o tiɲɛ d'u ma n'a fɔra ko relève ci jamanatigi ma a bɛ kalo 6 bɔ k'a fɔ anw sigila an y'an ka birokɔrɔ sigi an b'a fɛ ka na i fɛ yen k'i fo k'i dugawu k'i ye jamanadenw ye daniya min ta ka da i kan o hukumu kɔnɔ ka dugawu k'i ye i k'an ka biro jira i la n bɛ kuma ala subahanahu wa taala bɛɛ ma i y'a fɔ u ka lettre de préavis u ye fɛn caman fɔ nin kuma in y'a fɔ k'a fɔ faamaw hakili t'u la faamaw mago t'u la faamaw bɛ ka ɲɔgɔn na o kuma tun ye ne sɔrɔ mɛ n y'a sɛgɛsɛgɛ ka bɔ a kan k'a fɔ tiɲɛ tun don lettre tun nana nka n m'a ye n y'a ye a juma 2 de ye nin ye a juma 2nan tun ye kunu ye lettre kun ci kuma mɛnna a y'a ci premier mois de mars tiɲɛ ka da la ye n ko ni grève in banna a b'o reçoit lundi ne tɛ yɛrɛ bonya kɛ fɛn sugu la non tiɲɛ b'i bolo n filila n b'a f'i ye n filila n ko n b'o reçoit n t'o reçoit grève ko la dɛ o tɛ n ka sira ye ne ka baara ye o ye gouvernement ka baara de ye ne b'o reçoit o ye n bonya a bonya ma sigi u ma ka o yafa ɲini u fɛ fili kɛra a bɛ mɔgɔ dimi kun bɔ nka Mamudu Diko ko an ka dimi an kana funu dɛ donc o n balimaw jamatigiya t'o la balimaden min kɛra a dilaw la a b'a kun bɔ a yafa ma o tɛ ne tɔɔrɔ cogo si la ne b'a tiɲɛ se o ma maintenant grève ye fɛn ye démocratie la droit de don o ni faso na bɛn wa inchallah n ka kan ka min fɔ gouvernement n y'o f'u ye n ka kan ka min f'u ye jamana gɛlɛya kan n y'o f'u ye jamana se bɛ se ka se yɔrɔ minnu na n y'o f'u ye o ye n ka baara ye n bɛ dan ye sisan kalanko caman miiri la k'a fɔ an ka kɔnɔgwanw ka ca n'an ye i bɛ k'a sigi a bɛ na wuli kelen kalanko bɛ o la e nana san min a kɛra i n'a fɔ kalan bɛ filen kɔnɔ a dafirila dɔw ko ten dɔw ko ayi dɛ k'a sɛgɛsɛgɛli de nana ni nin gɛlɛya ye e bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ je sais halisa ala ka dɔ fara jamanadenw ka daniya kan n'o na parce que jamana si tɛ taa ɲɛ ni min kɛ kalanko ɲɛnabɔ ni ma ka maaw ma kalan n'u ma ko dɔn ala k'an kisi sini an ka kɛ jamana wɛrɛw ka manewɛrɛw ni fɛnw ye
k'a sɔrɔ k'a fɔ an ka kalan ko an ma taa muru fila la n ko kalan fɛn min don a bɛ ɲɛ dayɛlɛ mɔgɔ ye kabini lawale la jamana ye kalan jamana de ye an ka maakɔrɔw kalanna jene u kalanna Tombouctou donc kalan ye fɛn ne de tun k'a la ne b'a dɔn n b'a dɔn a bɛ min ɲamanifin ye Jose yɛrɛ fɔ tɛ ne kɛra premier du Soudan ye 1958 donc a b'a fɔ an ka denw ka kɛ excellence ale bɛ mun dɔn tɛ fɛn dɔn a ma kalan nin bɛɛ fɔra jamana in kɔnɔ dɔw wulila ka taa pari ka taa sɛgɛsɛgɛ ni n ka papiyew ye ni n ka diplôme ye tiɲɛ n taara Sorbonne ni fɛnw na u bɛɛ kɛra donc kalan b'a kɔrɔ dɔn Jose malifɛnw an ka sɔn ɲɔgɔn ye dɔɔnin i b'i ka fɛn caman na mais i bɛ min sɔrɔ a n'a jamana sɔrɔ cogo min na ala b'a dɔn maliɲɛnw b'a dɔn fan bɛɛ fɛ kurusukuru ni fa fɛn bɛɛ tiɲɛ jamana in kɔnɔ a bɛɛ n bɛ masala dɔ fɔ ne balima dɔ denkɛ nana n ka so n y'a ye kulu kɔnɔ n ko e mago bɛ Karimu de la wa a ko ni Karimu de ye arabu b'an bolo mais tɔndɔn ye a bɛ se ka ɲɛ n ko na a nana a ko ma ko ale ni Karimu Masina ye balimamuso dɔ den don k'ale bɛ troisième année de lettre la n ko n'i bɛ lettre la troisième année an ka tubabukan fɔ a ko a tɔntɔn e ka tubabukan ko ne ka tubabukan ma ne ka tubabukan na n ko an ka tubabukan fɔ a tɔntɔn e ka tubabukan ma nɔgɔ n ko non e ye troisième année de lettre la an bɛ tubabukan fɔ a ko tɔntɔn bon tubabukan na n ka école ka jan an ka so la a y'o fɔ cogo min na a yɛrɛ ka faamuya n y'a mɛn n ko donc n ka mun kɛ a tɔntɔn il me faut un moto i y'a mɛn bɛ kan n seginna ka siɲɛ 3 il me faut un moto ala wallahi ji jira n ɲɛ n den n ko gɛlɛya la e bɛ troisième année la lettre a gɛlɛya n ko i bɛ segin n'i y'a dɔn tuma min na k'a fɔ ko moto est du genre féminin i bɛ segin ka na jata wulila sunkala ma ye jata dɔ genre ye min ye a ko tɔ tiɲɛna ka taa fɛ bon n'i y'a faamuya tuma min na k'a fɔ a tɛ fɔ un moto mais une moto n den i bɛ na a bɛ moto d'i ma n jigi tigɛra troisième année de lettre n ko den mais min kɛla n b'a f'i ye e ba n balimamuso don parce que fɛn se b'a ye bi a tulo bɛ n na parce que k'a n'a kɛra a dimina n kɔrɔ o tɛ an bɛ bɛn dɔn la balimaya don n ko bi a bɛ golo kan parce que a bɛ taa Dubaï a bɛ taa Hong Kong se b'a ye wari b'a bolo i kɔrɔ ni dɔgɔw minnu ye i famuso yɔrɔ denw ye olu ba ma ka go nka u bɛ kalan kɛ o y'i ba dusu tiɲɛ a y'a sara de pour i ka tɛmɛ nka n den a ma yɛlɛ k'a b'i fɛ dɛ a t'i fɛ parce que diɲɛlasigi la cɛ o cɛ la i tɛ wɔrɔngɔla abada i tɛ wɔrɔngɔla parce que i t'a dɔn la preuve ne ne ka nin kuma in kɛ sisan i ye n jigi tigɛ mais a f'i ba ye k'a fɔ ne kuru a ye min kɛ a ma ɲɛ hali lycée niveau état la an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye anw nɔ b'a la an bangebagaw anw nɔ b'a la a fɔla ko ne y'a fɔ ko ni fantandenw ma sɔn kalan u to ko an denw bɛ taa kalan kɛ tila ka n'u mara sisan fɔra walayi m'a fɔ ten a don n ko de maaw ka sabali u kana école ko ni politique ko ɲagami ɲɔgɔn na olu politique mɔgɔw ani maa minnu se b'u ye a mana tiɲɛ cogo o denw bɛ kalan u ta kɔfɛ u bɛ taa kalan u bɛ na ka o denw mara n y'a fɔ tan de e ka fɛɛrɛ ye jumɛn ye
dossier fɛn min don maa kelen baara tɛ tile kelen baara tɛ fo ka taa sun na ani ekɔlikaramɔgɔw ka sigi an ka kuma ani bangebaaw ka sigi an ka kuma fɔlɔ la ekɔlikaramɔgɔw barika min tun b'u ka baara la k'o segin k'o d'u ma a ma fɔ ka mɔbiliden bugɔ ka faga dɛ a ma fɔ ten dɛ mais ekɔliden ka siran karamɔgɔ ɲɛ karamɔgɔ fana ka kɛ karamɔgɔ ye min bɛ fɛn dɔn o yɔrɔ fana an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye karamɔgɔ caman b'u ka baara dɔn kosɛbɛ mɛ dɔw bilal'u senkɔrɔ mun taara kunfɛ a kɛra fana bi wari bɛ n bolo n ye fɛntigi waritigi ye n bɛ wuli n bɛ so jɔ n b'a kɛ ekɔli ye ekɔli a tɛ ten dɛ ni n y'a jɔ n bɛ a kɛ ekɔli ye n bɛ mɔgɔw ta k'u bila yen contrôle t'a la o y'anw ka baara ye o yɔrɔ an bɛna sinsin o fana kan k'a contrôler min ye niveau ye min ye maître ye niveau min bɛ yen tiɲɛ na n'a bɛ se ka mɔgɔ yamaruya ka ekɔli dayɛlɛ n'a bɛ se ka mɔgɔ yamaruya ka kalan kɛ ekɔlidenw kunna o fɛn ninnu an b'a sɛgɛsɛgɛ sinon a gɛlɛyara dɛ mɛ a ban an yɛrɛ de la an de sɔnna nin bɛɛ ma mɛ kɔnɔnafili bɛ mɔgɔ bila fɛn caman na c'est que ala barika la an ye an ka bangew ɲɛna bange ɲɛna ekɔliso caman an yɛrɛ caman jɔ président Alpha Tile la an ye caman jɔ caman san 2 kɔnɔ an ye caman jɔ a ɲɔgɔn kɛ Mali la fɔlɔ mɛ o bɛɛ la m'a to gan min bɛ na san o san ekɔli la u ka se ka kilasi ni fɛnw sɔrɔ ka fara jamana sɔrɔ dɔgɔya kama nin bɛɛ ye gɛlɛya lase a ma a ye don min na ne ko n ko ɲina ɲɔgɔndanw kumaw cayara defu ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw i bɛ se ka mun fɔ o fana na bɛ ka a cayara parce que fɛnw kɛra sonyɛliw a bɛ fɔ min ma ko foroli ni fɛnw o cayara bɛ ka an ye min sɔrɔ o yɔrɔ fana na a ka dun dɔw tun ye mafiya yɛrɛ de sigi a ko kama absolument i ka mɛn ko kama o bɛ mɔgɔw hakili sonya u bɛ wari minɛ bangebagaw la yarɔ denmisɛnnin ko kɔni mɔgɔ den ko la mɔgɔ bɛ fɛn bɛɛ kɛ n'a fɔra i ɲɛna ko i k'i hakili sigi a diyara mɔgɔ ye a ma diya mɔgɔ ye i den bɛ a ka defu sɔrɔ a diyara mɔgɔ ye a ma diya mɔgɔ ye i den b'a ka bagi sɔrɔ fɛn caman b'o jukɔrɔ dɛ o fɛn minnu ni u ye defu ko ɲagami o y'a ministre de l'éducation hakili la ka ko tun bɛ maa minnu bolo k'a minɛ a yɛrɛ k'i sigi ani madame dɔrɔn ka sigi fɛn ninnu kan o de y'a to baki ko kɛla ka nɔgɔya ka tɛmɛ BF kan o sɛgɛsɛgɛli bonyana o fana la an ye kuma caman mɛn ko mɔgɔ ma caya mɔgɔ tɛ se ka caya ni sonyɛli tɛ ni sonyɛli bɛ kɛ mɔgɔ bɛ se ka caya kosɛbɛ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra a la a bɛ nɔgɔya dɔɔnin dɛ madame le ministre y'o baara kɛ an y'o hakili min y'a la ala k'o timɛ ala k'an dɛmɛ ka nin ko in saniya jamana ɲɛmɔgɔ an ka jamana ye jamana lamini jamana tɔw fɛ bana dɔ bɛ tilebiyanfan fɛ n'o ye farafinna tilebiyanfan ye o tun ko k'a bɛ camancɛ yɔrɔ la ko nka a bɛ yan an sigiɲɔgɔn na balima jamana min ye Laginɛ ye k'a bɛ yen Mali ye fɛɛrɛ jumɛn tigɛ cogo min bana in bɛ se ka kunbɛn dossier halisa ala k'an bɛ sababa ma bana nin ye bana juguba de ye n bɛ n ka kuma daminɛ fɔlɔ k'a ɲɛsin an balima jamana minnu ni a ser'u ma Laginɛ an ɲɛmɔgɔ n kɔrɔkɛ ani n terikɛ Alpha Condé k'an ŋaniya ɲuman lase a ma dugawu kɛ ala ka bana in nɔgɔya ala k'u sa la ala ka a ka jamanadenw kisi n bɛ ŋaniya sin fana Nigéria président Goodluck Ebele Jonathan a n'a ka jamanadenw a ser'u ma ka dugawu k'u fana ye ala k'u kisi a bɛ minnu na ala k'u ɲuman b'a la n b'a lase Sierra Leone président Ernest Bai Koroma i y'a dɔn mɔgɔw t'a kalama kosɛbɛ mɛ Sierra Leone ni anw fɛn caman b'a ni ɲɔgɔn cɛ mɛnkaw don
ka ɲini fana ala k'u kisi k'u bɔ a da ɲuman fɛ Monrovia o y'an ka yɔrɔ ye maliyɛn caman sera Liberiya bana in sera Liberiya fo ka gɛlɛya an ka dugawu kɛ a ka nɔgɔya an balima minnu bɛ yen nɔ ala k'u tanu an yɛrɛ ala k'an tanga Jose an ye fɛɛrɛ caman sigi min bɛ se ka an ka jamana kisi o ye an ka bɔdaw la ka ɲɛsin nin jamana ninnu ma ka maaw contrôler y'a dɔn nin bana in siɲɛ fɔlɔ min bɛ dɔn o ye mɔgɔ fari goniya donc machine dɔw bɛ yen nɔ i tɛmɛtɔ dɔrɔn a b'a dɔn i fari bɛ cogo min na i fari ka goni cogo min na o bɛ fɔ les caméras thermiques o t'an bɔ o ye yɔrɔ minnu bɛ se ka contrôler ni aéroport ani frontière mais yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ se ka tɛmɛ an ka maaw contrôle hakili kan parce que jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ maaw tɛmɛnen daso ni fɛnw bɛɛ la o la an ye patrouille caya pour que yɔrɔ si kana kɛ min ni mɔgɔ bɛ se ka tɛmɛ an fɛ ni an ka mɔgɔw tɛ se ka contrôler ani fana ka maaw sɔn hakili la ka maaw ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye i ka kan ka fɛn min kɛ k'i kisi an ye kunnafoni caya jamana kɔnɔ aw yɛrɛ ye caman k'a la télévision ni radio la tɛgɛ ko de k'i tɛgɛw ko ka an kɔlɔsi fana kungo sogow la kungo sogo bɛɛ ka kungo sogo surtout min ye tonso ye mɔgɔ kana tonso sogo dun mɔgɔ kana min ye warabilenw ye ani ngɔnw olu sogo ma k'i tanga olu la ani surtout ni i n'a dɔ su bɛnna k'a fɔ i b'o ta ka taa o kɛ dumuni ye mɔgɔ ka sabali ni min fana mɔgɔ min sɔmina ko farigan sugu dɔ b'a la mɔgɔ k'u kɔlɔsi ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ou bien ka dɔgɔtɔrɔ wele yɔrɔ bɛɛ la o kana k'a la a bɛɛ ɲɛfɔla mɔgɔw ye o fɛn minnu kɛla pour que jamana tanga fo ka se bi ma alhamdulilayi halisa alhamdulilayi ala ka tanga nka bana min don bana ɲuman tɛ n'a ye a déclaré la n'a y'i sɔrɔ a kɛlɛ ka gɛlɛn nka o yɔrɔ fana na an t'a ɲini an ka o kɛ mais an ka jamana in kɔnɔ bi na an ka kɛlɛbaga kodɔnnenbaw dɔw bɛ jamana in kɔnɔ o ni américains bɛ baara la o bɛ ka fɛn lajɛ ka fura dɔw yɛrɛ lajɛ fura min bɛ se ka bana in furakɛ o bɛ sen na baara la Mali kɔnɔ ani américains an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. I ka baara daminɛw la i y'a jira k'a fɔ ko danaya min tun bɛ an ka jamana ani diɲɛ tɔnbaw ni ɲɔgɔn cɛ ani diɲɛ ko ɲɛnabɔla wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko ni i nana i b'a lajɛ o danaya in bɛ se ka segin an ma kokura cogo min na o ko bɛ cogo jumɛn an bɛ don min na i ko bi. n bɛ taa sini sini ɲɛmɔgɔw ye ne wele ɲɔgɔn de bɛ k'u fɛ yen nɔ je crois que ne kelen de invitelen bɛ comme chef d'État an bɔra kɔsa in na Amérique Washington Afrique ɲɛmɔgɔ bɛɛ tun wulila bɛɛ tun bɛ yen n b'a dɔn n'an y'a reportage ye an bonyana an considérera kabini an sigira yɔrɔ o yɔrɔ ni Mali ka kan ka kɛ yen ni kuma nafama bɛ fɔ dɛmɛ sira fɛ surtout an ka jamana dɛmɛ sira fɛ gɛlɛya min b'an kan an ka kɔrɔnfɛla la o n'a ɲɔgɔnnaw kɛlɛ sira minnu bɛ yen diɲɛ mɔgɔw b'a a kan k'o baaraw kɛ bi an wulila kɛnɛ fɛn o fɛn kan ala y'a barika an sera yen donc kabini an installé la yɔrɔ o yɔrɔ ni an ka taa Mali kungo fɔ ka tɔgɔ fɔ
an sera yen an ma sigi an kɛrɛfɛ jamana ninnu n y'a bɛɛ kɛ ka taa visite la fo n'a kɛra peut-être Niger ye a sera yɔrɔ bɛɛ. nka maliyɛnw y'a jira k'a fɔ ko i ka taama ninnu ka ca kojugu. a bɛ fɔ n ko bamanankan na ko sigiden ma sɔn fo n'i kɛra mori ye fo n ka taa ɲini jamana ye fo n ka taa jamana kunko ɲɛfɔ min b'an kan bi yɔrɔ caman na a tun ma faamuya yɔrɔ caman na fili tun bɛ mɔgɔ hakili la fɛn fɔr'u ye min tɛ tiɲɛ ye o la o ni sigi tɛ se ka bɛn maaw m'a faamuya minnu b'a faamuya fana u t'a nɔgɔya k'a sɔrɔ n'u yɛrɛ b'a la bi an bɛ min kɛ o y'a sɔrɔ fɛn kɛ min ka ca n'o ye nka i bɛ ka don o de la n ko nin ko in na maaw ka sabali i bɛ ka ko tɛ jamana ko don mali ko don n ka bɔli bɛɛ n y'a kɛ de jamana kunko don an welela an kan ka sɔrɔ yen a ma nɔgɔ o de la an y'a hakili jagabɔ an y'a ye k'a fɔ réunion ka ca wari ka ca n'a fɔra k'i b'o bɛɛ kɛ ka avion louer a ma nɔgɔ a dɔw la i tɛ avion sɔrɔ avion de ligne normale sɔrɔ ka taa n'i ye a bɛ kɛ i kɛrɛfɛ jamana dɔ ye ou bien jamana dɔ min ma dɛsɛ ko ɲuman o de y'an bila avion ko in na. o avion ko in fana sani nana kɛ awa i k'a dɔn an ni FMI ni ɲɔgɔn cɛ siraw dibili ye awa kɔrɔfɔ caman fɔra o ko ninnu yɛrɛ la o kɔrɔfɔ in barika bonyana kosɛbɛ fo awa FMI yɛrɛ tun bɛ ɲini k'i yɛrɛ minɛ an na ko dɔw la an kɔni ko nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye n'a y'a sɔrɔ i bɛ se ka malidenw bilasira o ko ninnu na. an ni FMI ta an ye pas kɛ Washington ne ni FMI ɲɛmɔgɔw sigira an kuma na ni Banque mondiale ɲɛmɔgɔw sigira an kuma na gɛlɛya min donna a la an ma ɲɔgɔn faamuya anw ma fɛn dɔ fana ɲɛfɔ o ye anw niyɔrɔ y'a ko la an m'a ɲɛfɔ u ka baara dun ye mun ye u ka baara ye min ye jamana fɛn o fɛn ni o nafoloko ni fɛnw ɲɛnabɔli b'olu bolo u b'a lajɛ ni ko kɛla a kɛsira kan ni fili ma don a la ni fili donna a la u b'a ɲɛfɔ a bɛ o changer a taa yɔrɔ la o dɔrɔn de don mission FMI ka an ka na yan nɔ nin kalo tile 11 pour que an ka lajɛ a ko kɛla cogo min na kuma caman fɔra ko in na a y'a kɛ de parce que a b'a fɛ ka a yɛrɛ damu ka yɛrɛ fɛngɛ jamana baara de don bi bɛɛ b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ avion jamana avion baara kɛ avion de don après avion nin kabini a sɔrɔla premier ministre ye voyage kɛ n'a ye a bɛna kɛ n'a ye fana ne b'a kɛ n'a ye donc i bɛ ka avion tɛ jamana ka avion de don ni bɛ ka tɛ yen nɔ bi ni min nana ni k'i b'a feere i b'a feere ni sɔrɔ b'e bolo ka avion louer or sɛgɛsɛgɛli bɛna jira dalen b'o la ne dalen b'o la n b'a dɔn u bɛna min sɔrɔ conclusion mais an ka mɔgɔw ye min jira n na k'a fɔ sanni ka fisa ni loueli ye parce que loueli ani sanni presque a bɛ se ka don ɲɔgɔn na sinon a bɛ caya n'a ye donc an ka lajɛ ka nɔgɔya o de y'an don a la fɛn wɛrɛ si tɛ n'aw bɛna ka lajɛ ani an ka gouvernement n'u bɛnna min na a bɛ t'o sira fɛ. ayiwa nafoloko ta fanfɛla la ne ko wari bɛ an ka jamana kɔnɔ bi wa sabu maaw bɛ tulo la ko burunda tɛ sɔrɔ fɛn bɛ wagande kɔnɔ. ne bɛ min dɔn bi ka mois de juin o ye dernière information ye min donna an ka jamana kɛsu kɔnɔ o ye miliyari 300 ani 46 346 min tun kɔnɔlen bɛ o ye miliyari 361 361 o tɛ kɛsi vide ye dɛ ne ko bɛka e ka sara ma d'i ma nin yɔrɔ in na o kɛra a sɔrɔla ayiwa alhamdulilayi munna dun bere bɛ ta ka julaw sɛgɛrɛ ko ka dɔ fara julaw ka fɛn don ta kan 130 ko kuma bɛ o mankan bɛ gouvernement ni julaw cɛ mun nana n'a ye ni o tɛ. jose ɲini fana kuma mɛn ko an dɛsɛlen de an ɲɛsin sisan julaw ma ka bere da olu kun mɔgɔ ka sabali sɛbɛ dɔ de bɛ yen jose
n'i bɛna fɛn la don Mali kɔnɔ kabini i b'a fɛn ta yɔrɔ min na marifandise ta yɔrɔ min na a bɛ sɛgɛsɛgɛ mun de don ani a valeur ye jumɛn ye pour a ka dɔn ni sera i ka kan ka min sara sariya don sariya kura tɛ o san o san an bɛ miliyari 4 sara maa min b'o contrôle k'an ye n'o ye Veritas ye mais mɔgɔw komi fɛnw ɲagamina jamana kɔnɔ mɔgɔw ye degela u t'o kɛ u bɛ tɛmɛ sira wɛrɛw fɛ o kɛra a bɛ jamana sɔrɔ dɔgɔya jamana sariya dɔrɔn de don kɔrɔlen de don k'a appliquer sariya kura si ma ta n'a ɲɛfɔra ka se ka fɔ kɛ a tɛ faamu wa a bɛ faamuya je crois k'o de kɛra je crois k'o kɛra o kɛla o de la pour que ko nɔgɔya tuguni ka taa fɛ 30% nin kɛla 10% ye mais waati ko de don dɛ a ka dɔn ko droit de don Mali ka droit de don donc ni nin kɛra ka maaw hakili sigi o kɔrɔ tɛ k'a bila la dɛ a ma bila dɛ parce que sariya de don a kan ka kɛ fana a bɛ kɛ parce que a b'a to maaw bɛ min ladon jamana kɔnɔ a bɛ dɔn Beka ni ne bɛna ni Bazin Riche ye ni a ma contrôler n bɛ se Bamakɔ n ko pergal don est ce que o valeur n'o droit ye kelen ye o tɛ kelen ye dɛ donc maaw ka a ko lajɛ an tɛ bin mɔgɔ si kan an tɛ fɛn fana kɛ parce que an dɛsɛla an b'a ɲini ka bin nin kan ka nin kɛ tan o tɛ vraiment o b'o hakili kan jamana ɲɛmaa an b'a fɛ k'i ɲininka e yɛrɛ kɛn bɛ ka baara jumɛnw bolo da ni maa bɛ se ka na i hakili sigi u fɛ k'i jigi da u kan waati nataw la e ka minnu yɛrɛ ye ne kɔni hakili la an ka jamana nin n'i y'a taabolo fɛn o fɛn fɛ k'a lajɛ ɲana ala y'an garisɛgɛ kɛ min ye an ka an jija o la kosɛbɛ n'o ye dugukolo ye n'o ye dugukolo baara ye a ye fɛn d'an ma min bɛ se n'an y'a baara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ k'an nafa fo ka woyo dɔwɛrɛ ye sanuko tɛ o pétrole ko tɛ o office du Niger a bɛ sigi tuma min na sen kan 1932 a kɛra pour que ka bɔ Segu fɔ Ɲafonke fala minnu bɛ yen nɔ ka se k'olu ladilan ka sɛnɛ nɔgɔya o kɔnɔ a daminɛ tun bɛ kɛ ni kɔɔri sɛnɛ parce que a tuma faransi bɛ kɛlɛ la ni alimanw bɛ kɛlɛ la fo ka finiw sɔrɔ ka finiw dilan sɔrɔsiw ni ka finiw donc o kɔɔriko o de tun b'a la a ma kɛ anw diyaye kama a kɛra pour a bɛ fɔ min ma ko effort de guerre faransi ka kɛlɛ sinsinfɛnw a kɛra o de kama a tilala u ko maa minnu bɛ na u nana maa caman ye ka bɔ jamana dɔw la n'a tun bɛ Burukina ye o Volta ani Maliyɛn dɔw o mɔgɔ minnu bɛ office la kolonw olu ka dumuni ko ka o fana ɲɛɲini o nana ni malo sɛnɛ ye après kɔɔriko dabila pewu k'a kɛ malo sɛnɛ ye nka min ye valeur don office la a donda la o kɛra marikara jiminɛyɔrɔ ye baraji ye o baraji ni 1938 tubabu ka cɛ dɔ bɛ yen nɔ ingénieur dɔ don ko Émile Belim ale de ye nin miiri k'a dilan ka a dessin kɛ a jɔli banna 1948 baraji nin y'an yamaruya ka yɔrɔ caman jiko nɔgɔya ni a ba 12 la a ka kan ka miliyɔn 1 hectare a bɛ se k'o de an yamaruya k'o de sɛnɛ miliyɔn 1 nka a dilan ni bi cɛ a ma se ka dɔwɛrɛ kɛ ni miliyari hectare 100,000 ani kɔ n'i y'a lajɛ 1 miliyɔn ani 100,000 ni kɔ fɛn ma kɛ a tɔ ka ca tɔ bɛ se ka taa
n bɔra fiti la don n taara ni président Blaise Compaoré n ye min a ye nimisi wasa kosɛbɛ an balimakɛ Modibo Keyita donc GDCM a kɛmɛ k'i disi da baara dɔ kan yen nɔ a bɛ mɔgɔ nimisi wasa kosɛbɛ o ye fɛn min daminɛ ye a bɛ fɔ ma ko agro industrie o ka bon maa kelen ka baara ma o ye min ye o ye presque usine baara de ye parce que a machine ka ca a machine baw ka ca machine mun sɔn ka gɛlɛn mun bɛ baaraba kɛ k'a daminɛ danni na fo tuma min na n'aw ye aw bɛ sɛnɛfɛnw tɔmɔ ale ka baara bɛ bɛn hectare 20 ma 20 000 hectares donc o ye fɛn min daminɛlen ye an b'a ɲini ala fɛ a ka barika d'an ma an ka nafolotigi wɛrɛw k'u ɲɛsin dugukolo ma donc dugukolo in baarali o de bɛ dusu la kosɛbɛ n'i y'a mɛn ko mali tɔgɔ bɛna bɔ tuguni ka kɛ kura ye nafa sɔrɔ sira fanfɛla la a kɛ dugukolo ye ala k'an dɛmɛ o la bon n'o bɔra yen nɔ fɛn min bɔ mɛ gɛlɛya dɔ b'a la gɛlɛya min b'o la o ye bi an ka joliba an ka baji a bɛ san ni san bɔ n bɛ k'a fɔ la an ka wuli n ko n'an ma wuli ala kana a yira a don yira n na don min na n bɛna joliba ɲini an t'a ye parce que cɛncɛn kɛmɛ k'a bɛɛ dun tɔw nin b'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ ko k'i bɛ mɔgɔw lasiran i bɛ mɔgɔw lasiran fo k'a dɔn bɛɛ bi a bɛ bɛɛ lasiran o san na an y'a ye Ivoire bateau Kango Musa ji ntanya bolo a tora cɛncɛn kan a ye san kelen k'o la pratiquement donc n ye min fɔ fɛn do maa ka kan k'i hakili to a la kabini bi n'i y'a mɛn n bɛ sɛnɛ kɛ k'an jigi da baji kan ka ofisi jiko nɔgɔya hakili bɛ n jigi bɛ baji kan baji bɛ yen de donc n'an ma wuli o baara fana fɛ o baara ye mun ye ka cɛncɛn bɔ ba kɔnɔ dragage mais a baara an kelen tɛ se ka kɛ an ni jamana tɔ minnu jɛlen bɛ ba in na an n'u ka fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔw ɲini a bɛ se ka kɛ a nafolo ka ca dɛ mais f'an k'o kɛ n'o bɔra yen jamana pour k'a dilan fo énergie bɛ kuma fɔ sisan a gɛlɛya b'an kan nka a baara b'an dusu la maaw y'a ye tile fila in yɛrɛ la aw ka télévision na a y'a fɛn dɔw yira n bɛ Kayi n taara Felu ani n tɔɲɔgɔnw minnu bɛ Sénégal ni Mauritanie ani Laginɛ an ye barrage Felu an y'a inauguré barrage de Guina an y'o kabakɔnɔ fɔlɔ da o ye fɛnw de ye n bɛna dɔ fara an ka kuranko kan parce que kuranko ye fɛn ye n'a t'i ka jamana kɔnɔ a bɛ fɛn caman gɛrɛ i bolo a tɛ nafa don aw ka baara la a t'a to mɔgɔ wɛrɛw bɛ na k'aw dɛmɛ ka usine ni fɛn dɔw jɔ parce que kuran de fɔ ni kuran kɛ o baara bɛ yen ka kɛ fana pour que an ka jamana nali a n'a tali ka nɔgɔya o ye désenclavement ye avion dɔrɔn t'o kɛ sira fana fo ka siraw dilan sira min bɛ mɔgɔ nimisi wasa min bɛ mɔgɔ ɲɛfa ka don ka bɔ arayi b'o la fana an ka arayi ni a kɔrɔ la tɛrɛnbin cayara fo ka arayi kura sigi o baara an b'a la an ni Sénégal an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo la jɛkulu la min bɛ fɔ ko NEPAD n'o ye Union africaine ka baarakɛyɔrɔ dɔ ye an hakili b'a la fana an jigi fana ye ala ye a k'an dɛmɛ OMS baara ninnu na an hakili bɛ ka se ka bateau ladina fɔ an bɛ deli Kayi n'o kɛla ala y'o nɔgɔya an ye a bɛ fɛn caman nɔgɔya o bɛ k'i n'a fɔ an bɛ kɔgɔji da la parce que bateau bɛ se ka na fɔ yen nɔ a tun gɛlɛyara mun bolo a gɛlɛyara kabakurun baw bɛ ba kɔnɔ yen fo ka olu labɔ o baara fana n'an bɛnna kan a bɛ se ka kɛ problème t'a la donc ninnu ye fɛnw de ye an hakili bɛ minnu na denmisɛnninw ka baara ko a b'an hakili la a ka gɛlɛn nka fɛɛrɛ caman bɛ ka sigi pour que an ye min fɔ an ka profession de foi la n'o ye ka se ka baara nɔgɔya
denmisɛnnin kulu ye yani an ka tila san 5 in na a baara b'a sen na fɛn nɔgɔman tɛ mais jamana foroba baara o yɔrɔ caman gɛlɛyalen bɛ bi mais ka mɔgɔw dɛmɛ u ka se ka kɛ yɛrɛ ye baara caman kɛ o siraw o bɛ ka tigɛ la ni fɛn minnu fɔ nin bɛɛ ye siraw de ye ni an ye o ko bila sen kan ni an bɛ se ka denmisɛnninw bila o baara ninnu dɔn a yɔrɔ ka ca hali tɔɲɔni ka dɔ bɔ tɔɲɔni na o fɛɛrɛw b'i bolo tɔɲɔni tiɲɛ don binkali cayara maaw bɛɛ ka jɔrɔ dɔw k'u jigi t'an na tuguni n'a fɔra ko maaw bɛna u ka fɛnw kɛ fɔ perezida ka finali kɔfɛ o sɔrɔla mun fɛ don Sebenikɔrɔ o binna muso dɔ kan alimami don ale ka baarakɛyɔrɔ bɛ fɔ Sebenikɔrɔ kɔfɛ a bɔ baara la ka na u y'a lajɔ k'a b'a ka mobili kɔnɔ k'a ka minɛnw ta o ye fɛnw de ye an kan ka se ka fo sira la a ma nɔgɔn mun na parce que maramafɛnw dɔgɔmanw cayara a cayala mun na kɛlɛw cayala an kɛrɛfɛ jamanaw kɔnɔ o kɛlɛw banna ka dɔw bila ka sɔrɔ baara t'u bolo fɛn nata wɛrɛ si t'o la tuguni u ka sɔrɔ kɛra sisan u ka sɔrɔ sira kɛra sisan o ye marifaw u b'u feere dasiw la u bɛ feere dasiw la mɔgɔw b'a san ni ŋaniya jugu ye waati dɔ la a kun yɛrɛ la k'a fɔ ko an ni faransi ka k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn ka sɛbɛn dɔw tigɛ nɔ bila lakana ta fanfɛlaw la a kuma bɛ fɔ a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ o ko bannen nin waa tere labɛn kura wɛrɛw bɛ sen na de a kɛra o siɲɛna a kuma cayala k'a sɔrɔ a ka nɔgɔ faransi nana k'an dɛmɛ kɔrɔnfɛ ko in na akɔrɔ kɔrɔlen dɔ tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ mais o tun tɛ faransi yɛrɛ yamaruya ka fɛn dɔw kɛ k'an dɛmɛ sira dɔw kan donc fɛn minnu tɛmɛna olu hukumu kɔnɔ hakilijagabo kɛra k'a fɔ sɛbɛn min b'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka kuraya k'a bɛn min kan ka kɛ minnu kɛra olu ye an sɔn hakili minnu na o hakili kuraw k'u don a kɔnɔ o dɔrɔn de don k'a fɔ ko dɔw y'a fɔ cogo min na ko base bɛna di faransi ma o kuma t'a la wala ka mali feere faransi ma ala ne bɛ jamana feere a kuma fɔra dɛ ne jamana feere kɛ ma ne mali feere a kɛra faransi a kɛra jamana ne bɛ mali feere o tɛ ne ye fo bolo wɛrɛ keyita inshallah jamana ɲɛma anw ma ɲini ka dalankolon yan n'a y'a sɔrɔ welekan min b'i bolo ka ɲɛsin i baden maliyɛnw ma i bɛ se k'o baaraw kɛ bɛ ka i ni ce Jose a ni ce ala kan bɛ sababa ma jamana ye jamanaba de ye mali ye ni ala ye i da don a kuma na ni ala ye ɲɛmɔgɔya d'i ma i bɛ dugawu kɛ don o don ala k'i ni maaw bɛn ala k'i ni maa hakilimaw bɛn ala k'i ka jɔnya kun i la parce que jamanakuntigiya fɛn de don ni ala m'i ka jɔnya kun i la k'a dɔn i m'i yɛrɛ da ale de y'i da i bɛ fɛn o fɛn na i b'ale ka baara de la ka sɔn ale ye ka sɔn jamanadenw ye ka siran ale ala ɲɛ i ka baara la k'a dɔn ko ni fɛn bɛ yen ni a kɛ ka bon n'a bɛɛ ye o ye jamana mara ye e tun t'o dɔn yanni i b'i sigi wa n b'a dɔn o de la n b'a ɲini don o don ala ka dɔ fara n ka o majigin kan o de la n b'a ɲini ala fɛ don o don a ka dɔ fara n ka yɛrɛ dɔn kan o de la n b'a ɲini ala subahana wa taala fɛ don o don a ka fɛnw bɛ se ka kɛ taasira ye a k'o don dusu la n b'a ɲini ala subahana wa taala fɛ fɛnw ka taa n da n ji ka k'ale ye wa hasbuna allah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'man nasir yàlla dɔrɔn de ye i bɛ ɲɛmɔgɔya la fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ fɔ i ma fɛn bɛɛ bɛ fɔ min ye tiɲɛ min tɛ tiɲɛ a bɛɛ bɛ fɔ ala de bɛ tiɲɛ dɔn o ala subahana wa taala min bɛ tiɲɛ dɔn n dalen b'a la a b'an dɛmɛ an ye min fɔ k'a se d'a ma ka jamana lafiya ka jamanadenw lafiya jamana danbe a n'a hɔrɔnya ka dɔ fara ka don o don
bɛnbaliya ni kɛlɛ min bɛ jamana in kɔnɔ k'o fiyɛ k'o fiyɛ ka bɔ yen baara nin kɔnɔ i bɛ se ka mɔgɔw jogin i bɛ se ka fɛn kɛ mɔgɔw la min miiri min t'i dusu la n'a kɛra a kɛra maa o maa na i bɛ yafa ma a na kɛra kama n'a kɛ juguya la jamana baara don tɛ maa si juguya bila dusu la tɔn kelen n tɛ maa si sigi an tɛ maa si kɔniya surtout juguya ala kana don dusu la bada ni a ye min kɛ n ye fo k'an san n ka t'o bolo o k'an majigi ka dɔn ale bɛ se ka kɛ a y'a kɛ kun min ale de b'a dɔn ka an balimaw fo u ye min kɛ u ka wuli ka jɔ ala ka n'u nimisa a la n b'a dɔn fana ni u y'an dɛmɛ ala subahana wa taala y'an dɛmɛ u tɛ nimisa ko ma nɔgɔ dɛ an ma ko nɔgɔ sɔrɔ an ye o ne b'a dɔn a ma nɔgɔ nka yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ o dingɛ dunya n t'a dɔn a ko cogo la mɛ o t'an bali k'an baara kɛ ka jigida maliyɛnw kan samiya in ɲɛna an bɛ yɔrɔ min na kɔni a ma jijugu lase an ma ala kana jijugu lase an ma o ko kan ka bange samiya ɲuman min na barokuru fanfɛla la ala k'o jira an na fɔlɔfɔlɔ min fɔra an ye kɔni o ka ɲi ala k'o timɛ fɛn min bɛ senna alize an n'an balimaw cɛ halisa ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma ala ka labanko ɲuman jira an bɛɛ la an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'an barika don baara kelen min ni maliyɛnw bɛ hami n'a ye bi o ye jamana ka sɔrɔ jamana ka yiriwali o baara an k'an bolo ɲuman an k'o baara kɛ o de ye an ɲini u fɛ fana u ka dɔn an balima dama dɔrɔn de bɛ alize diɲɛ ɲɛ banna ala ka diɲɛ a to diɲɛ ka yɛlɛ an na jamana kɔrɔ jamana ba a ka o kɔrɔya kɔnɔ fɛn caman b'o la a ka o bonya kɔnɔ fɛn caman b'o la a man di caman ye nka ala ka dɔ fara o kan nin baro nin a diyara ne ye a diyara n ye bɛnna ma bonyana ma parce que fɛn caman bɛ fɔ n ta ye min a la n y'o fɔ ala tulo bɛ n na n ma foyi fɔ bi n'a ni nkalon sigi ka bɔ n y'a ɲini n dabaga fɛ fo ka n da a kana nkalon da ne kan kuma in kun kɔnɔ bi ni ne donna maa ma gasi la denmisɛn maakɔrɔ cɛ muso i bɛ yafa n ma ala subahana wa taala yɛrɛ kama a kɛ to b'a la sariya mahamadu keyita an filɛbaw an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔ aw ka nin sigilen na ka nin jɛmu in lamɛn ani jamana ɲɛma elhaji ibrahim bubakari keyita min ni a sigira faso kunna nin ye a san 1 ye an ka masalaw kɔnɔna na kɔrɔfɔ bolila fɛn min kan o ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔrɔnfɛla o lahalayaw ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an kumana mara yɛrɛ cogoyaw kan an bɛ don min ko bi jamana kɔnɔ o fana kɔfɛ kokura awa lakana ta fanfɛlaw la an ye kɔrɔfɔ boli olu kan ani ka taa se baarako o ni ka dɔn k'a fɔ an ni jamana wɛrɛw cɛ kɔɲɛw ɲɛnabɔw ani sɔrɔ ni musakakow kɔɲɛw kelen kelen bɛɛ lajɛlen an kumana olu kan an bɛɛ lajɛlen ye faamuyaliw kɛ ka yira fana k'a fɔ haminako wɛrɛ minnu bɛ yen ka sabu kɛ san 5 baara de don maa kelen tɛ se ka faso jɔ faso jɔ fana i b'a la fɔ ka t'i sa don min na o fana an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ɲɛma ani a dɛmɛbaw ye n'o ye gouvernement ye ala k'a ta fanga d'u ma ala ka fɔtaw ni kɛtaw ko ɲɔgɔn na a kan bɛ insha Allah waati wɛrɛw la